bela ko wala bamanangan kenina ko sobe ga se go famiya ke tisi yoro kaso e matoro ko juguga ga foga so so golle de do radio Royal FM na ayo wa wati ke o krengrane o de sele fleni dala ka je malikono anakoka ko sobe duba ko sigi Chesiridu obala de aba tugu nyona chugumi awo mamada nan kanu ba nan deme bo ga demente awo amano wone aish amano fiu bodo le ta do rebe na téléchargement ge chugumi ngala ga mo nyimo mbetuka obe an deme basobe mbetuka crédit chama awo mbetuka forfait chama awo lere ga forfait melege Joseph Togo ay mamada le ba ci giga de 1 giga 2 giga ale pour de plakana voilà yano ka bandoro iba fo ka nyebe nga telephone anyebala ka to fo bande ngoyi benge mena mo fi jatimine gala be yeli ga fo français o kele je be jatimine gade il est je Togo très intelligent pop ododo dere ba dogono hakili goma yo ati na bora dama do no joy onu to ko fosade nga to do fiola nganta nage banyangara ko do flende de bo ko ne retna ta banyangara sa o do Musa jigi waye ele o do Aba jigi waye kila o do Ubara go waye saba kai ta tude okay awo moran ta to te banyangara go e ko te ite ka ta banyangara akakala ro niti ale ni sanu ira je fe min kalamanga ambe amandu e geni ora cha awo anna ma fenchi ma kai yaro aya kai ni sanu ira na fochi ma akai iko de benge na go kata mena yele akai mena obina dia lafiya le go bo lafiya le kana dia gaso salamu lafiya dede mamada je kono fe fla doro de kalamanka dile o jimene te foi kalamanka bismillah Ora garzige kalama bora safa bora dugu ba koroni klibi ka yaga ni boni na fiye fa na jife o bora garzige kalama ga dinye o kan ben ala ko no ambele dile aflana itlo datu o to kalama kabato gangene ma iklara folla diga usunda ji ni tlara be singi o kuma beke ko bi itlo te na gaba ka fogo mi cloté nagaba voilà au kalama fla de gadne voilà merci beaucoup ntlala Clara awo oui faut que signer tigana abati ga la folo parce que fie mi na libi te to feici ala to te fonyana la hakoro ay de gore kan cloté go ne ba do bina fende fene fo ngana mu fo yo do ne bisuma no ga ta riga fi cloté te kum o fe bi ne cloté bla do fe sa da ga kashi kakashi rewa ne na du fere bo sirare ka ni frasi toro la bidoro be kasi kana kasi ato manja manja alors depuis 10 heures avec ka to ere fulani done papa taw kan no ay ere julge ame jama kede kan no me ba do suntige mana sunya de ga juguni su chamanje we benga suntige erni rade atode te be mili tanga benga be fiede tikenila ora mi esungolo jane radio bara ko ne ba do intudo program kan no o connection ala na go gele ndoro kada dogu worge ndoro kata émission woreti oui yeah donc me boala dege quoi la jabu boa afeda bi la fia ora die boy sumulu kaso sunga boa nyo na udi magoi la gay salo sogolo ge nyo fe Paris papa benge pana ngocho godi ai ina siga ka benge ni pari ngala pana ni be siga ka ifine be pano fedi ayo de benge ture Mozambique do bi ka no gore kada pa ture gona ki kada pa de kusulola ki kana pa ala kuna jere ma pana ere yo kata kana mi fo habu de go habu yoro de me eto yoro do sa wai sa fulla ko yirshi gwanye mambo yoro de be wele ko habu barake yoro ya
abe pela jele fu kabe wali mando kabe bargada kosobe boda ka radio in kanumana lamebana dememba ku fu mali kono ani mali ko ka do ku yi ka do yino fe ala ka men yon lameni la ala ka ntlo do nyang bara dumana sanga ani tumape ka kuna fonu yireke be ki ka tata tala boda ante fen fora minga amma sebe an reti sa sebe nina ka sebe ba fo ka gafe fo ka bodo fo bodo la ere wala sebe se ka tata ka laje ba ya anya fo chumi abi ko wuro na fere boda natabaya ode ika do wulu dakala jenya nota tumpetele do onge o kuna foni nigede ode fene tulo fara bunya mene nota tulo fara kundi teme dabulu ninga o onge ete je do sa je da ma kenya na o aye koni je turu de ko je da mene je dugulo ma ere ka o pan pan na tunsa unsa fe onge awo ya e chude no bengenyo claim Olosa? Adina ni ngwe mbla ko janda la. Amba ke chugodi benge. Eki tage. Nini ngali kologele. Kone na ntage chabi surumani na komani. Nasa makodi wa mai. Lipeke puwa silabise ka fomu chugobi. Ka fomu moke baraza e. Baraza ko. Poto poto. Poto poto. Kuraze mambaka yiri baka. Wala suma bitiki ba inda. Dale. Awe. Ora wami ya maragaw jane dusubu kono. Awo eche. Yini ni dusube maragaw kono. Be maragaw fu. Ambufu. Na digira kagolo lagu kana dinin kambe kagolo fene fu. Ambu fene fu. Kunde dusu. Awo. Kagolo dusu ga bona. Awo. Bora kabine ne kagolo chef la kelele dorome tant lali no fe. Ne wole benaga nu. So klamango. Abe duduruta. Aywa. Nde laga borobio ko wati na choya sigatala bege ko na mi misidi ku gatla ko so ya boroba yoroda bismillah bege ki wala goroma jumene bi bolobe kalama nga bagi moda gere mo soro mangu e kaba ko gere soro ai go gere mo soro mangu mamada aywa bege gere joni soro amun ketola ma gere ya soro akerami ko be foyeti bege anye faisa inde fulawa ayi o foma di fula de ko ngamungie gere mo soro mandi de ko gere fe ay joni soro akai bege ko be fo ne famu ayi dusu bare ko be yo bege odo adafa ani ci afura odo adiri davale yiri bargama ne yo soro ko fla sisa boda furtimi bane benga sundo adu chula boda ala munu ba firi mo ma ayre bata kuju ita ene re ko dusu mate bane ga sagi ayo nyo ye manando dale ne be dusu ma boda ngoni iturala ere bayi kono lafiale du ko sobe abillahi doya atambula lo do be ke ba yan fainde fo we rojme akullura mugo dama min saralen do ne la dusu magola ka cha mugo moye ye forogo fla min sa abulo de u ya bapew baban nimin na do ayte do ne ngentege baban na beti abeti de benga wulibaldu awo wache afura nga juguno pe kana sigala de so wada fe koni de gotigi muso e dongli misani ndala surtout maraga dongli take tane beretu Sunday gana Sunday ba Sunday kamare kana Sunday ba Sunday gana Sunday ba dene boyo dongli dala bora oya sore yiri barga ba bembenge bulu ouais mashallah bolo la côté de bora ni bana dugo te furake abana bise ga chebe soro na yisoro ni ya dugo de katawi e de mago bisa kosobe bana kumbeli o kausa bana furake ri sigatola abebela jelefu kabefo niyo tat mami ata agilna usigile kosobe andu susuma ton ego min de gulo ba bu kosobe ko ton alema da soro ton aba fo television so ba ngono Gambia ba fo wala yini ngali deke iko gere joni soro gere jume mumboro la ko kera chugudi inshallah mbanye fi bismillah dususu amina rabbi ala ki ga do mena amin ala ka mbela jilini dususu ba ko bela jilina bina bene amamuro karega do balanko no kana hina na nyini ngalla abada oyenta naye ko sobe agushi kana doranga tugutugu nyona ka anyana ko jugo aywa bismillah bene go gouvernement ka haga nyini mun ko de la de
Le gouvernement malien revendique une part de mérite dans la libération de l'ex-otage Olivier Dubois. Begoya Nanzarakan, Awala Bamanangana, Angani Ronin Famu, not any Dana Mashitin Famu. Bawara ko Mali fanganyama no gouvernement o ye uka hage do de nyini ka fo to buka mami ngumine to bulono moya la nga koronfe o plalila ko Mali ni yoro kunga ga foye folini punyala sabu Mali choda yera ala ni sama ga bo AFP de ko Premier ministre Dr Shogel Kogola Maiga abora kana kuma ba info alamusa ayo ko ni foli bedi mama kamale Lalila, le journaliste français Olivier Dubois, comme Malikanga Fou, Minana Ekado Jadima au fait, Coran Fabis en fla Bonyongo Po, Amenetmanda ma fama, Onuya Blabik, l'Etanyo Anabo, Niger. Nasera Niger Karakia, Jafo Anaka Dembaya Bamina, Sogel Gogala Maiga, Airaga Mali Army, Code Joda Buyara Kosobe, Kamalenga Blalila. Est-ce que Chodi, Kosabanga Surasu, Kushili Minda Jadima Nunga, Ku Furbo Buo, Ku Chikitike Wolo, Ku Manumato Fa, Code Krasawi, Ye Kamale Bla, Walasa Anga Surasu, Sukata. Aywa. O sogel ga discours na eni fo sigu soro nyona jere bilibili do mage siguwa ayira ka foko Mali joro bunyara kuma falo ni bengana wala sakamale mbise ga plachumi nga manye foli bake manye fo no bengana no aywa ya shi folo anga jamana nyema ka bokene ga njaragila ka kuma ma menene nga blalila aywa kadaka bede tunya ye ka foko Niger de ka bara kira sababu ye kamale imblara aga gouvernement nyema ama kamale to fode Olivier Dubois ama to fode est-ce que le chef du gouvernement malien n'a jamais prononcé le nom d'Olivier Dubois est-ce que akode mame ngomine na ka ke bulokono maye en fait Mali la ya ablara ankre fe jamana dola est-ce que amandijere fene to fo comme mbo chamate min kalama amina na Mali de la ya fam munu ya mine Mali surasu de olu kushi foku fanga doya fu jagoyara kabla aywa est-ce que Shogel ga discours ni jaw yo o jata kata no ye France gafe boro bilibili dola no AFP wol de be kala si kosobe aywa Shogel rego kale video yo ale jani est-ce que ube ka foko jamana were de surasu kera sababu ye ka kamale mbla kono te go Mali on tesera kabla est-ce que Shogel go ko o ya fa kujugu de ka awo fara ku ya fa kujugu de ka est-ce que ko manunga madama min sara ni kle dabado kono arme be ku kunga tafo kamale mine yoro daga yoro la yayi numa kamale mbla bisuma parce que ngani ko yere taka laje tigi sebe fasiri ba kuti ne mafo ako dibidibi nin chama de be journaliste ke nga blalila yaro ko dibidibi nin chama mala de yoro ni hakli bala aminena kabini afrikalo kleshigi sa ba flani muwanin kili gawo anga Mali korofela la jono ya mine jesim no jadi groupe bay o ba oluba anga korofela la udagalebe aywa bon Mali nyema du machama obe jalaki bi francika ko France ni jadi man numbolo bi nyambulu tigi o jalaki nu France fere bo ko kare ko e dur la mangaloti o nganga colonel funangene nu bunu ye fanga tajago ni fanga ye bunu ye jamana nyema ya tani fanga ye o ma uya utarasa ka ko sama foka surashia tiria ba ani France ke peu est-ce que ninga teria kurake sango ikorode saba fulani mugani fula ka teria kurake ka nyeshi jamana jumema irisi jamana ye AFP ga fasiri kala salaba wala adiriya la ngene go jonu bana constitution kurala de et comme une nouvelle constitution deux points le CSP PSD déplore et déclare solennellement ne pas se reconnaître dans ce projet. Ora jamana jose sharia kura kuma mimbe senani mamuru tulengoro ga jekulu bayin do de CSP PSD ko olu senta ko la de olu tuyere yi akono awo ye malwe bitay bala bi bolé wala aywa CSP yere ko de cadre stratégique permanent
PSD pour la paix, la sécurité et le développement. Ou boraga kunafoni de dino et communiqué. Ganyema ba RF. Do de Alkabas ak Intala. 28 mars ninkalo kile mwani shegi do. Bora kuka yeta fo. Jamana Jose Sharia kura koina na labana ka kunche kata gafe do Colonel Ashimu Goita bulu. Opa kwa bureau présence a do CPPSD nyema ba ya Intala. Ani jekulu fenfe ibulu no bla benga sebena mingera Algérie anuche Mali nuche. O jekulu do te sema ewa. Plateforme de mouvement du 14 juillet 2014 d'Alger. Mawara ani jekulu chama ulu bena na franyo anga kake kulu belebele ba kilindi. Kulu ndebe wuli ko CSP PSD. Uko jamana Jose Sharia kuma mimbe sina kuyame. Kufa taradi jamana kuntigima Ashimu kulu yame. Konga uluka jekulu no SFPPSD yi kube akilila jiginge uka tonsigi laba mingera uyere ni nywanche uka jekulu konoy luka decision pepe taw tonsigi de la ode kera utikalo kle folo gata black le duru la salon 2022 Bamako. Ayo uye benga munungola uya ira kafo ko gouvernement ma ka laydu la time jamana Jose Sharia ngono ko saba tun fora ne constitution kura ngono sa ko article sabana chapitre 1 titre 1 benga ngono la afora ko accord d'Alger joro ko be yiwla o kanga yakono okolo ya jatimine u nimisali uya kala fur ulumo kuma yakono kuwa kura mentale fle kane korole manja nyogona ere ko kadaka a sharia bulu fara no legislative réglementaire wi ani jamana kuntu ye laydi mununta bengan ko na min shira Algérie ko kuma tamashin ta ko makolu munun fene farla nyanga ka geni kulu bayi yesa no de mamur tulen koron nuye CSPPSD uko olu tse ka jenai wa olu tu yere ye ni jamana Jose Sharia kura en kono ka tuni chugoina CSPPSD uko alibi ujigi baka ko boda be alibi wala sa benganga soro Sharia la kuma kauna yani sharia inga bla furuba wuti la no referendum ulu jigi baka bengambe na soro bena nyo anfa mo ala de ka fon sigi nola ina fo laidu tara chuami ko nga nanga nyema go ku ba jagoya ka vote ke referendum na ko makuyu ga laidu soso de laidu mi nutu yata ko Algérie bengan sebe go kuma mbiye akon o alibi mamuru tilengoro ga jekulu ya ira ka fo ko olu ka danaya be kumanyogo mimbe kumanyogo ya la ni nyancha hotel Algérie sa ko olu ka danaya buka médiation internationale ko danaya buka o mo ba nyini alibi o ka tamasira o chaya olu ni jamana nyema o che wala sa lafia bise kana chugumi korofe voilà tete menga wala Bokum Abdul Mumini alega fasirit aywa bismillah benga Burkina teria do ani jon nje nende kaba ko ere Corée du Nord Corée du Nord wa onge e ba fo Burkina le Burkina rétablit ses relations diplomatiques avec la Corée du Nord ouais no yana zaraka wala ba mananga nganu fa modengani nga jamana ndege kiseti Kurinor ngolubande ndoge ko Burkina teria kuraya ni Corée du Nord jamana flache sera tamala o de diplomatie Burkina famo ya yara ka fo araba temene kalo klimu wane kononto ku yuga teria kuraya ni Pyongyang ye be Pyongyang do ante Pyongyang do to do sa mbone nga 8e gende Corée du Nord capital te de Pyongyang ye Pyongyang aske ayo kuli teria kuraya de wa ateria kurali dangene mayara fene goyi sabu lasigite nomena kaba tege sina mala ko ke Corée du Nord kala lasigite Burkina eske Burkina ministre mi chesirle do Burkina ne jamana wara chela muso tewa o de borana kuma e kafo ro Burkina ka o la da la tosi go fene be ga araba de ko manta be ke chugomi ku ya jate mine kafo ambassadeur nomera ka bayere Corée du Nord ambassadeur Burkina mais a jabalat na ke Burkina de ta sigi Sénégal de a sigi Sénégal o bi be o abo
Ah, d'accord. Le ministre de tel pays au Mali, avec résidence dans tel pays. Est-ce que c'était mon cas? J'étais ambassadeur du Mali au Libéria avec résidence à Monrovia. Ah ouais. Na tiens là. Na benga ye chama tama. Wati la jamana kutigi ya ye ka fo mo kunte malla mi ba anglais me ka temeneka. Donc ambassadeur du Mali au Libéria avec résidence à Monrovia. Dia ni ga quartier la Mofi. À quartier Monrovia, quartier du même. Bros Street. Bros Street. Bros Street. Ah, Bros Street. La rue de Bros. Ah, la rue de Brossi. Voilà. Dako Brossi c'est ça. Ah. Bros. Ah, Bros. Okay. Moi, moi, t'es tout dit, c'est qu'anglais faut. Eh, t'es non faux. Aïwa. Burkina ministre Moussoye. No de Olivier Ourambaye. Ako. Ko maw kana fligoye. Aïwa. Ko kabini lawale. Teriya tumolu ni Corée du Nord. Baranyoya tumbuche. Sani fere tumbuche. Ko kana se baraka wuli mingera Burkina 1983 révolution. Aïwa. Non. O ka fɔ ko teriya de kurale filɛ nin ye ko kana bara masi la. O la sa nin dugu in sa n'o de ye Corée du Nord ye ani Burkina k'u bɛna baarakɛ ɲɔgɔnya de daminɛ min ɲɔgɔnna ye ka go sira caman fɛ lakana sira fɛ ayiwa Corée du Nord bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka kɛlɛkɛminɛn caman d'u ma ko hali sanu bɔko ninnu na u da bɛ don bɛɛ la kɛnɛya ta fan fɛ Corée du Nord bɛ n'olu dɛmɛ sɛnɛ ta fan fɛ u bɛ n'u dɛmɛ hali diɲɛ dɔnni ɲinini n'o ye recherche ye u bɛ n'u dɛmɛ Madame Ourouamba Koté ne ma Est-ce que ayiwa ko sanni feere n'o ye jago ye o bɛna tɛmɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o min kun jɔra 2017 o kun ye sanni feere jɔ ni Corée du Nord cɛ ka d'a kan Djenamene Tomba n'o ye Nations Unies ale bolofara min bɛ lakana na n'o ye Conseil de sécurité olu tun ye Corée du Nord ɲangi ko jamana o jamana bɛ Nations Unies na o tuma bɛɛ ka sanni feere jɔ ni Corée du Nord cɛ sɛbɛn fasiriba de ye ɲininkali kɛ o la sa ko yala Burkina mago bɛ kɛlɛkɛminɛn na wa? Ayiwa. Angɛ. Naam. Y a-t-il un besoin d'armement? Point d'interrogation. Point d'interrogation. Gouvernement ɲɛmaa bɔra ko jaabi n'o ye Burkina gouvernement ɲɛmaa ye. A ko de. A ko teri o teri n'i bɛ teriya la ni olu ye n'i bɛ se k'olu dɛmɛ ni maramafɛn ye olu ka jugu ninnu halaki k'u ta tiɲɛ olu bolo donnen don a kɔ. An bɛ maramafɛn fɛ a y'a fɔ ten nous voulons des armes ko sabu an ka baara ɲɛfɔlɔ yɛrɛ ye min ye o de ye ka jatigɛwalekɛlaw ni dantɛmɛwalekɛla jadima n'u k'u kɛlɛ ka jamana dugukolo bɛɛ segi jamana yɛrɛ ma ni hami b'olu la Burkina bi o de don ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'olu dɛmɛ nana ye olu b'a minɛ awɔ a y'o fɔ depuis 2023 janvier ayiwa ko kabini 2015 Burkina coroné de do jadimaw bolo mada maa min tora la surasi ni sivili maa ba tan bɔɲɔgɔnko baɲumankɛ tɔn dɔ de y'o fɔ ONG bon maa miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko olu de karabara k'u sigiyɔrɔ bila n'o ye déplacé ye an tor'o la ala ye funakɛnin dɔ ci Burkina ma k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye bi n kɔrɔkɛ den le capitaine Ibrahim Traoré ale ye fanga ta septembre kalo tɛmɛnen salon ale fana y'o kelen de fɔ a ko ni ala sɔnna dantɛmɛwalekɛlaw ka bagabaga ni tiɲɛni min bɛ Burkina kan ko an b'a ban pewu a ye layidu ta dɛ k'o tuma ale ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye Burkina ngolomasiri tabaw ye ko ni minɛnko don wa k'u bɛna minɛn sɔrɔ f'u b'a fɔ k'a ka ɲi ale y'i bɛ ko ten est-ce que journaliste y'a fɔ k'i b'o fɔ k'i jigi to jɔnni kan a ko ne fa ye donsoba de ye voilà a bɛ marifa dɔn kojugu ale de ye n bila o sira kan oui mais o y'a fa jumɛn ye a ka cɛkɔrɔba jumɛn don maliyɛn don donsoba don awɔ ciko kelen sojurutigi don dɛ hali n'a ye marifa kɔsi la kisɛ b'i minɛ ko y'ale wolofa ye k'o balolen to ale Ibrahim Traoré capitaine ale tɛ jɔrɔ a tɛ siran a bɛ jugu ka ko ban awɔ mama a fa tɔgɔ fɔ dɛ bon comme président fa tɔgɔ fɔli ma ɲi tuma caman bon mais a m'a to gundo la o a kɔni a y'a fɔ a limanaw ye o président fɛn fɛn tɛmɛna kɔni caman bɛ u faw tɔgɔ dɔn na dɛ awɔ bon ale i b'a dɔn capitaine Ibrahim ale tɛ sɔn a fa tɔgɔ fɔli ma quoi
n'a y'a fɔ a tɔgɔ fɔ sisan bon caman bɛna taa girin kan sisan k'a fɔ président fa Laurent président fa bon a ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ. président fa Laurent tiɲɛ yɛrɛ la i ma tɔgɔ fɔ fiyewu. tɔgɔ fɔ kɔni da ye de. Serunuru ko nin kuma ninnu bɛ sun yɛrɛ tɛmɛ ale kan k'ale de ko ale tɛ sun na wa. A ma tɔgɔ fɔ. Ayi a ma tɔgɔ fɔ. An ka ba tɔgɔ kun. Awɔ. A bɛ bɛn. Yanni bɛɛ ka girin ka bɛɛ kɛ. Ne tɛ n ka da bɛ taa fa jama la sa. A bɛ kɛ. Ko kapitɛni fa. A bɛ bɛn. Ne tɛ ni n taara Bobo. N bɛ sɛgɛn to dɔn a ba fɛ yen dɛ walayi. Bɛnkɛ. Ne. Sisan ɲɛfɛ. O tɛ wajibi ya. To ko fɔlen. Jɔnni bɛna kiri bɔgɔ jeninen kan. Bɔgɔra nin bɛna k'o siɲɛ fɔlɔ de. Ka bɔ palais la ka taa kaso la e kan t'o ma wa. Awɔ. 4 questions sur l'inculpation historique de Donald Trump. De la Maison Blanche à la prison. Point d'interrogation. 4 questions sur l'inculpation historique de Donald Trump. Bɔgɔra ko ka bɔ masakɛ bulon kɔnɔ ka taa dogodogoni na kaso la. Ɲininkali gɛlɛn. Ɔ ko ɲininkali 4 de bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka min sɛbɛn i yɛrɛ la Donald Trump welelen min filɛ nin ye bɔgɔ jeninnen kan. N'i tɛ Donald Trump dɔn n b'a f'i ye. N t'ale dɔn kosɛbɛ. Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ don. Ale de wulila kɔsadanin. Joe Biden nana. I tɛ Américain ye sa. Non t'o Américain. Voilà i ma se yen. I b'a faamu. Sur 50 États an ye 42 kɛ. Ne yɛrɛ denmuso filɛ Wayo. Asetu Keta. Asetu. Wayo. A n'a denw bɛ yen Mohamed Nuhu. An b'u bɛɛ fo. Donald Trump Mamada a ɲangira kiritigilamaw fɛ k'a bɛna jɔ bɔgɔ jeninnen kan dɛ a yɛrɛ wolodugu la New York ka d'a ka sɛgɛsɛgɛli de kɛra ko a ye surafɛn di julankolonbɔla dɔ ma a lamɛnbaaw ka hakɛto une star de porno o t'o ye wa a tɔgɔ yɛrɛ bɛ yan dɛ Stormy Daniels k'a ye surafɛn d'o ma o k'i mangun ayiwa Donald Trump yɛrɛ ko k'ale ɲangili min filɛ nin ye k'u bɛna ale kiri bɔgɔ jeninnen kan k'u b'ale kɔ de dɔn ko n'o tɛ ale ma foyi kɛ. Ayiwa nka sɛbɛn fasiriba de ye ɲininkali kɛ ko mun de b'a ɲɛ donni na ka da kun n'a jɔra a la mun b'a ɲɛ n bɛn'o de f'i ye. Babada n bɛ Ameriki kiri dɔn kojugu. I b'a dɔn. I y'a faamu. N banna procureur ma ye. Ka na radio baara kɛ yan. Bɔgɔra Daka baaraw don. Daka ala ka ayi n bɛnkɛ aba ɲuman ala ka baaraw don. Ala ka baaraw don. Ala ka baaraw. Kosɛbɛ. Bɔgɔra ko ɲininkali 4 kumaba de bɛ bɔ ka ti kɛnɛ kan. Awɔ. Donald Trump ka nin ɲangili sabu a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ de Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ o ka nɔbɔ kiri sira fɛ juguman na o de ye poursuite pénale ye. Ɔ sɛbɛn fasiriba ye ɲininkali de kɛ ko yala a bɛ taa kaso la wa. Ɲininkali gɛlɛn. Ayiwa a ye su kelen min kɛ i ka dɔn ni julankolonfilimubɔla in ye n'o de ye Stormy Daniels ye ani fɛn fɛn bɔra o ko la sa n'o kɔni jɔra Trump la o ye san 4 kaso ye dɛ n'a jɔra a la dɛ New York Times y'a fɔ cogo u ka journal dɔ bɛ ko New York Times ayiwa ko nka maa tɛ se ka da o yɔrɔ la fɔlɔ an ma se yen fɔlɔ ko hali n'a sɔrɔ o don a bɛ se ka ɲangi mais a donni kaso la k'o tɛ wajibi ye dɛ. Est-ce que o tɛ wajibi ye ka d'a kan nin ɲangili minnu dalen filɛ kan nin ko nin ye ɲangili misɛnninw de ye dili minɛr est-ce que dantɛmɛwale kunbaba tɛ dantɛmɛwale misɛnninw de don i bɛ se ka fɛn wɛrɛ don i n'a kaso cɛ ɔ nka kuma minnu bɛ ka fɔ nin i y'a faamu kuma wɛrɛw de ba a jukɔrɔ ɲangili kuma wɛrɛw b'a jukɔrɔ dɛ ko k'e bɛ kamalen kɔ yɛrɛ mun kelen de la ko sabu gafe dɔw bɔra k'a ye papiye dɔw yɛlɛma a yɛrɛ ka cakɛda la o dun bɛ Ameriki nafoloko sariya bɛɛ sɔsɔ kelen ko a ka président ɲini waati o gongonda n'o ye campagne o wariw sɔrɔ cogo ko caman jɛlen fɛnɛ tɛ ɔ n'i y'o kow fɛnɛ ta k'olu fara ɲɔgɔn kan Ameriki président kɔrɔ in Mamada k'a bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan a tɛ kɛnɛ min dɔn kosɛbɛ wa minnu kan ka kiri n'o ye New York procureur ye k'olu fɛnɛ bɛna jɔ kiri sugu dɔ kɛnɛ kan u ma deli ka jɔ kɛnɛ min kan ko sabu nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ ka wele bɔgɔ jeninnen nka sɛbɛn fasiriba ko n'a ko dun kɛra jɛgɛ k'u ye dun k'a laban bɔnfurula ko la en queue de poisson o tuma jamanakuntigi kɔrɔ nin hali bi a ma bɔ ko la fɔlɔ dɛ hali ni ko kɛra jɛgɛ k'u ye a ma tila dɛ ayiwa
sabu Ameriki kiriso ministry so olu fune segesegeli ke ko flaka Trump ko siga kelendo ala ko Donald Trump kay dollar wari 150,000 bazursa ayde 150 ba kemen biduru dollar la kayo di ikado chenanja no ma ite chenanja do wa odi manege wi munu be funundo ku chigebe ta fosali ba foko fato chamanche garanga fu beta ku chalaw yere bito gay odi chenanja o manege o yafam ko dobe aye dollar wari ba kemeni biduru di oma atoko be ane Karen McDougal voilà aywa ko ko do temena anoche kabini samba flani woro roto utanyina koko boko no boray segasegali were ba ko kan tuguni danteme wole la Georgie ko sabu yem president kalaflila kai dado la ka ese ko fregete yelema ko fere kiri ba ko odu o kirite mere no mawuli fonene nata e fundeni manaba samia dunaina o kirikanga wuli eta avocat la lawa sebe fasiri ba ko ali bi Donald Trump matlade ko ala kanumba munun tara masake soere ko tarabasu no e capitoli Javier Kalo Kliworo samba flani mwani ngili wati mina foraka batira kalafilla akanumba madimi gata yoro chiwa kata sebe na foma chama chi ka nobola da no chorala ko ya soro boku taraka so de fene larawe ka so fuye yora ka daga bana so bay me yoro meta do mara elego mana idero mara alago voilà parce que ni mafia c'est un anglais fort tu es né au Mali non né aux États-Unis l'anglais mar alaga américain di ayo voilà ça au sebe nous mama da gudola sebe on yede aka avocat do ma bo avocat la fewa o de koko gundo ba le bulu ko gundo ba le bulu de opman wati na taula kale bino di procureur ma procureur général des États-Unis un homme cultivé intellectuel qui connaît la loi procureur général des États-Unis atawa benga o kala nemba atawa fasa abe seria donc ko tugu amago ba to wala benga ko donc avocat ngo kale sebe di procureur ma ko be sina alibi o fene ko ma plafond grand avocat des États-Unis avec résidence à Chicago ni woni pandam ne de ça ayo kaman ko sida bon avec résidence à New York voilà l'été quoi parce que mbado Mamadou Sivi Italie avait na fossa ko ale dinga pana ba fode ale da keleba ga profil goro go Saint Thomas taro na dona chrétien là dinga fou Sivi dinga fou voilà avocat de programme to ko Merrick Garland Merrick Garland voilà Merrick Garland na famo benye n'anglais anga pa okuna okay bismillah benga me fole ambanje la me ba belajele mo ana koka ko sabaka o fole kele medine benga se bajalo aywa katale bi baraji fo sabe benga muye ne mar soro de garziga cien anga ikabago isoma do garziga cien wulu fena soro wa le me ngoro yedde no ne ma kashi ay ne ke kashi Neymar perd 1 million d'euros en pariant. Il pleure en direct. Mais on y a un zraka wala wala bamana ngana. Wala on te pari ligue jou la wa. Neymar de fleka ala mine ka euro war million kile ni perdi et jouer là pari lila. Katla ka kashitele la maunyana. Ikaba ku ikama do. Abora le de kuwa. Ange. Beliwa bora ko. Morebe ibe euro million ele ibu do sefala. Into do sefala. Keme woro ni bituru ni woro ni ko. Million keme woro ni bituru ni woro ni ko. Plus de 656 millions CFA. Kacha. Aywa. Mamara. Neymar ayere ko ma bi kashi la télévision na mawnyana. Sabu ay million kile de perdi pareli la.
o kɔfɛ a ka bɔlɔlɔ sira san n'o y'a ka compte Twitter ye u dun'o kɔnɔ k'o pirate Neymar n'i t'a dɔn n b'a f'i ye a bɛ jouer équipe min na français o de ye Paris Saint-Germain o bidonna don Neymar Junior a ye $1,000,000 de perdu Paris la en direct kibaru sira caman y'a fɔ ma fɔ k'a ta nin ballon-tana ba in a ye nin subahana wari ba in perdu waati joli kɔnɔ i b'a dɔn heure kelen a fɔla ye k'a perdira Mamadu a yɛlɛla de a yɛlɛla €1 million ye fɛn ma de bolo ka sɔrɔ ka kasiladege kɛ sa k'a kɛ komi ni fantan dɔ don o bɛ kasi cogo ka sɔrɔ a bɛ yɛlɛ ko kasi de a kulenkɛra an na walahi waati fitinin o kɔfɛ sa i b'a dɔn u donna ka bɔlɔlɔ sira de kɔnɔ k'o wuguba i b'a dɔn bandiw bɛ se o la o compte k'i ka compte pirate ayiwa o majugu ninnu y'a ka compte pirate olu de filɛ ka taa kunnafoni 4 bila a ka compte kan i komi a yɛrɛ de y'a fɔ o kɔfɛ f'a y'a ka compte datugu sabu message tun bɛ ka cun o ka cun €1,000,000 k'o perdu heure kelen kɔnɔ jui la i y'a fɔ donc an bɛ don min na ko bi a yɛrɛ kun juguina a taara furakɛli la Qatar a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni sabu u y'a sen opéré a sen opéré la opération ɲɛna a bɛ ka kɛnɛya dɔɔni nka Paris Saint-Germain attaquant in a yɛrɛ si bɛ san 31 de la bi a tɛna se ka ntolantan fo kalo 3 kalo 4 dɛ walasa a ka sigi ntolanci kɛnɛ kɔni kan o ye kalo 3 kalo 4 o dun b'a sɔrɔ ntolanci waati yɛrɛ o datuguna n'o ye saison ye a banna bisimila bɛnkɛ waati bɛ kolonkolon ka taa cogo min an yɛrɛ bɛ taa nɔfɛ ten bɛnkɛ an dontɔ ye min fɔ don ko gɛrɛgɛrɛ mɔgɔ sɔrɔ man go Mamadu Ala ka bɛɛ kisi gɛrɛgɛrɛ ma wallahi bɛnkɛ gɛrɛgɛrɛ mɔgɔ sɔrɔ man go gɛrɛgɛrɛ jɔn sɔrɔ sa wallahi a y'a sɔrɔ ka to mun na hali lasi séjour ni ko man di ye cogo cogo n t'a fɛ ni gɛrɛgɛrɛ k'a sɔrɔ sunkalo dilan bɛ hinɛ a la bɛnkɛ bisimila. L'homme qui voulait héberger la copine de son voisin a été tué. Ni ya nanzaraka wala bamananga na benganga no fam. Babada sigiɲɔgɔn min kun b'a fɛ k'a sigiɲɔgɔn muso k'a ladon a ka so k'a bɔ digun na yanni dugu ka jɛ muso cɛ y'a fa i kabako e de ye sigiɲɔgɔn ye ayi o ko nana cogo di bɛnkɛ babada ni cɛ in filɛ ka saya de sɔrɔ kɛlɛ dɔ kuncɛ yɔrɔ la su kelen k'a bɛ hinɛ babada a sigiɲɔgɔnkɛ muso la k'a dɛmɛ yanni dugu ka jɛ dɔrɔn o kɛra saya ye o kɛra cogo di bɛnkɛ ka walawala ta n bɛna ɲɛf'i ye sigiɲɔgɔnma filaw de don babada kelen n'a muso de kɛlɛla i y'a mɛn ayiwa nka kelen kɔnɔna la kelen ni tora a la Allahu akbar an y'a mɛn fasiribaw da cogo min koyi ayiwa kamalen n'a ka muso de kɛlɛla a ye muso gɛn sankɔrɔ babada sanji bɛ ka san bɛ ka suuru i ko kabako a ye muso gɛn k'a fili kɛnɛma ni dibikurunba in na ye muso bɛ ka a dili cogo bɛɛ la i t'a to n ka don sa dugu mana jɛ an na kuma kɛ san bɛ nalen san in ka bon jiwoyo bɛ nalen ka ala ko kuma ni fɛn bɛɛ fɔ cɛ ko i tɛ don ne ka so yan sigiɲɔgɔnkɛ in de y'o mɛn ale wulila ka da yɛlɛ ka bɔ sankɔrɔ ka taa cɛ in ka da gosi a ko n terikɛ tiɲɛ na an bɛɛ ye sigiɲɔgɔnmaw ye hinɛ i muso la i k'a ladon sa e b'a dɔn sa in fanga ka bon wa dibi bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka ye nin na an ka sigiyɔrɔ in man ɲi a to a ka don sa su kora dugu jɛra a ko i bɔ mun na a tɛ don ne ka so yan ayiwa ale ye mun kɛ a ko n balimamuso na i ka don ne ka salon kɔnɔ ni dugu jɛra an bɛ kuma i cɛ fɛ ale ma muso bɛrɛbɛrɛ k'o ladon salon kɔnɔ cɛ dɔ bɔra ten nin y'aw delina ko de ye e bɛ ne muso ladon i ka so san kɔrɔ aw fila dɔrɔn jɛnɛyakɛla u ye ɲɔgɔn nɛnɛw ni fɛnw daminɛ a ko ne tɛ hinɛ a la ala kama ne bɛ hinɛ a la ala kama i bɛ nin to sankɔrɔ ni ko y'a sɔrɔ a b'a fɔ k'an minnu bɛ so kɔnɔ yan k'an si ma bɔ ka ko kɛ non assistance à personne en danger o de y'a to n y'a lada k'o tɛ i jɛnɛyakɛ ɲɔgɔn de don kana ne dɔgɔya kana fɔ ne ma jɛnɛyakɛla poroporo kumaw ma ca wa babada
u nana kɛ bolokuru ye. Est-ce que bɛɛ to n'i ka so ka bɔ ni muru ye. Ka ɲɔgɔn sɔgɔ daminɛ sa. Ye. Piɔn. Ala nana kɛ muso cɛ o sera Ala jɔn in na. Ala jɔn in tora ka muru da la. A bɔra ka bin ka jeli perdi sankɔrɔ. I bɛ jɔn wele. Allah. A taara jelikɛnɛ la ye. Sigiɲɔgɔn dɔw de fana wulila o kɛlɛkɛkan n'o mankan fɛ hali bi sanba in kɔrɔ dɛ. Dɔw de ye weleli kɛ fanga tigilamaw na. Yɔrɔ olu ka sira tɛ sanko la. Ayi. Olu nana. Olu nana u ni docteur fana nan'u fɛ. Docteur y'a ye k'a fɔ kamalen a sara. Allah. Sabu a jeli bɔnna k'a ban. Ayiwa. Muso cɛ sa u kɔni y'u tɛgɛ da u b'u tintin kan k'o mɔ i ko to lɔgɔma ka taa n'a ye jamais. Ka saya sɔrɔ. Ka mɔ i ko to lɔgɔma ka taa n'a ye. Gɛrɛgɛrɛ y'a sɔrɔ. Ale yɛrɛ ta ɲana de a n'o de ka kan. Sɛbɛn fasiriba ko k'o kuma la u na taa di sariya tigilamaw ma. Siga t'o la. N'olu y'a bila da min kan o a kundun na fɔ. Siga t'o la. Mun y'a se cɛtɔ in ma sigiɲɔgɔn in ma gɛrɛgɛrɛ. Gɛrɛgɛrɛ don dɛ. A ɲuman kɛtɔ la. Ɲuman kɛtɔ la. Kɛra kɛ saya y'a bolo. Ala ka hinɛ a la. Amin. Seydou Soudou. Ka fɔ Seydou Soudou. Seydou Soudou. A bɛ fɔ cogo min n'a bɛ kɛ ten wa n dalen b'a la a bɛ kɛ ten.